jinabi ni ka tawce mun bala amin mitlu kolon donandola angande tru ante ay ngante tru mangande tru angande tru tendru am ga angande tru e ko wala goro ande be mitrila ya e ga bala ni mora sameta e shaka muso e tiafi jina aywa o tendru ya o taye bo o ka tendru ko ga duguni hali mumunu tay aga juga edere o yere de presse he ko se bro mo se ko sa ko ala atira mais ni fatiha jana mitrila wallahi bina kungu to kana jana da ka fugo silbane ko anga fatiha ta nayo fatiha janyale misri elma dora di bois ko fe ka do ni modo fatiha la biya kuma kana fam soko Allahu akbar kana fa ko modu ko amsula avec la fidiku ali modu boto misri lu be amra ente undara sala kera fe ko sala undara wonde akun ga kadere ya wasa jamfa aywa men mbela ko anga saw Allahu تونا أنا متروجين أجل كوكو كوكو عليه لا أنا طفل أبدا الله أكبر ما بالله وما قوي هي ركضوا من يادم دوبي صغيرة والله من يدنا وشوفه كتاني من يدنا يدايره كوجو بالله تروون تروون أنا أتسقى علي بافون ساري كودنا بو نوري ibi do e klefe an ni ko fu ubibi mais chebe o ka kene ni sangare ay dina wa te ni mesal na wa be bara chama tro jiga Allahu akbar abina fo vitesse ba do la bo e bo me sufe aw to ro fla be na kare ko ta do ni be ni odo لا صار بالبيعود شنو هي يضرب مثل الله كان واجد كي من اصلا اجل صلالها اجل مغربين مغربين اكل السنبوع اكل السنبوع مغربين مو من بدايته تتفهم خلوك ما ايوه ايه بس مغربين ايوه تمام bon ola ni toro me kabo do adara ken kadi ma foro ko ni toro bo ni musoro bo mina dugula ala bo de bangi demisew na keneka toro ni ma ira bi de la atan fla ni ra kuma tade kire de kuti na kira galo kire de kuti ko ni ma foro bo mina dugula ala bo de bangi demisew na keneka sangare من امبارح تروح ده بتقول بيه والله وبيسوقك كوج تمرت تروح بيه والله وامسوا ردي انت ما انت بقى نيونغو فوق اوتوماتيك اي اوتوماتالا ما على نكو قرانا لا تقربوا الزنا كما جرى جنرال نوك انا ما كان هناك تيمي كان جرى فوق فميستني لا بهرمو كما دمني فرني ني تافي يرغا وني بلكني لما لي ابهرمو كا جنرال بروبي الله اكبر لا ابي تعرفوا يترغوا ايه ترغا انت ترغا مسلمين كانوا ما تو ايوه من غرو السلام عليكم من ده ترغي بورا ايه بورا انت انا سايتي كده ياي اسكي ورا بعدين يسكي سيجر مانو انجل تيمي دروكني نو كاسدا ابنا تافو يوفو تافو من لما لما يسكي برو كان جدي مو كان نودوي نو تافو بيدوني من بي جنرال من دوي تغيرلا الله اكبر نو كا ابي سوغا مو أو تقولون إنه أتى أكلم مدني وجه أكلم بره أبدا يسمو بقولوني كذي نو كراسة أو ترى قالي شو شيء ما أترى ما كه أدورا بس تقولي بدالك شوي أنا تقول ني ترجع ما ترجع في أدفع أو ترى بالي أي أدفع ليش
mais an ka kira ko an karamɔgɔ a tulo bɛ na wa ayiwa Mamadu ko ni fɔra cɛ kɔ wale cɛ kɔ ayiwa a muso bɛ so kɔnɔ wale muso bɛ so kɔnɔ ni nana a ko muso ka kuma ye kumakan saba ye ka daw la dɛ ayiwa a ye namɛ koyi salamu alaikum o y'i don k'a ye wa alaikum salam o ye muso ka jaabi k'a ye Madu Jado Madu bɔra i bɛ bɔ n'o kɛra i b'a fɔ n'a nana ko sa ka fara kɔ ayiwa o y'a bannen Madu bɔra sa ne sigi kɛ ne sigi an bɛ sɔn a sama wele a sama wele du to na ka ko digi kɔnɔ sigilen min di kɔnɔ fɛrɛ Sangare n bala ko ka fɛrɛ ka dugu dɛ kojugu sigi ma fɛrɛ kana gara la muso muso ma ko dɛ wa a k'a dɔn cɛ min bɛ se ka muso kelen furu nin dugu kɔnɔ in kan ka san ka taa alijɛnɛ na tɛgɛrɛ belebeleba kan ka fɔ o cɛ muso den kelen k'o furu k'o mara ka taa alijɛnɛ na ɲagara ka lafi ko ɲagara i bɛ ɲagara dɔn ayiwa ɲagara ma nɔgɔ dɛ fɔli girinmanba don bamananw b'a kalama muso kelen tigi min sera k'a muso mara ni cɛ ye ka taa alijɛnɛ na ɲagara kan ka fɔ kojugu cɛ min bɛ se ka muso furu k'a ka taa alijɛnɛ na ka dɔgɔ dɛ musotigi alijɛnɛ kɔnɔ ma nɔgɔ dɛ Sangare a mara ka bon a daminɛ ko filatigi don filatigi donna alijɛnɛ kɔnɔ o ye dananin de ye dananin de ko Allahu akbar a kuma dana fɔ ko saba ale bolo dunma dunu bɛ fɔ o kun a ma nɔgɔ dɛ naanitigi dunu dɔ bɛ fɔ o kun a dunu bɛ dɔn ko f'i ka wasi wa a ti dɔn ka yɛlɛ sanfɛ a ti dɔn ka jigin a ti dɔn ka taa ɲɛfɛ a ti dɔn ka taa kɔfɛ a ti taa kɛrɛ la a ti taa kɛrɛ la wa f'i k'a dɔn o fɛn bɛ ka kɛ Allahu akbar o dun dɔgɔ ko dɛ o bɛ dɔn ni hakili de Sangare hakili bɛ baara kɛ f'i bɛ wasi bɛɛ Ala ka waraba musotigi kɛ wala nka muso min yɛrɛ bɛ se ka di cɛ ma i kelen cɛ kelen o muso kan san ka taa jɛnɛ na o ka dɔgɔ dɛ ayiwa parce que muso kelen cɛ kelen muso min bɛ se ka cɛ ladon tiɲɛ kan o la a t'a ka se yɛrɛ cɛ la ayiwa o ka dɔgɔ muso kelentigi muso tɛ se ka a cɛ bonya komi a mago b'a la cogo min na i kelen tɛ se i bɛ dɔ de k'a la mɛ i tɛ se ayiwa muso kelentigi n'a bɛ yan don caman i ye selilaga fa i yɛrɛ la dɛ awɔ muso kelentigi cɛ kɔni don caman cɛw e ye selilaga fa i yɛrɛ ye hali tɛ dimi ayiwa o b'a sɔrɔ muso bɛ ko dɔ la ha don caman i bɛ koliji bɔ i yɛrɛ la hali tɛ tɔɔrɔ dɛ ayi mɛ n k'o kɛbaga ye muso de ye pour que ka baara sɔrɔ mɛ muso kelen tɛ se k'an ka baara bɛɛ kɛ ayi muso kɛmɛ ka manzini kɛ nana kun ka baara tɔ cɛ manzini najini kɛmɛ nana kuru wɔɔrɔ kuru duuru k'o wɔɔrɔ ka kɛ barama fitinin kɔnɔ k'an ta cɛ muso ninnu laban bɛɛ taali o parce que o tɛ se ka mara bɛɛ o ayi tant que an bɛ manzini ninnu kan ka wolo ka taa ŋɔnɔ ta a banna baara bɛ jɔ wɛrɛ de Sangare a kuru duuru bɛ baganw mɔ a la pewu e ye wɔɔrɔ wɔɔrɔ ka kɛ cɛ kɔnɔ ayiwa manzini mɔgɔ o mɔgɔ b'a a sɛbɛkɔrɔ dun i ka kɔnɔjoli tɛ ban i ka furudimi tɛ ban wa a bɛ cɛ bɔ cɛya la pewu nka a b'a kɛ dɔɔnin dɔɔnin mɔgɔw i n'a fɔ ko pewu farafin bɛ yan k'a bɔ la bi a b'a kɛ dɔɔnin dɔɔnin ayiwa ni a ye baara ta dabila e yɛrɛ kelen min bɛ ŋuni bila parce que ni cɛ ka baara jɔra muso b'a tɔɔrɔ koyi kojugu cɛkɔrɔba tɛ o fɛ baara tɛ yen ka muso ye o mana i ye yɛrɛ mana ye ni kɛlɛ wulila jaw ka bilen fo k'i labila ayiwa mɛ musow ti muso wɛrɛ furu fɛ bon muso o muso ti a fɛ
yɔrɔ a man di muso ye fɛn dɔ bɛ yen o man di ye kosɛbɛ mais a ti bɛn i k'a waleya n'o tɛ hali an sigi bɛ wajibikɛyɔrɔ la est-ce que o ka d'an ye kosɛbɛ wa ayiwa ko wɛrɛ de ka d'an ye mais ala ko an k'a kɛ kojugu o don dɛrɛ o b'an bila kɛlɛ la walayi o tɛ ya o don dɛrɛ bon o la fo musow ka jɛn n'a ye ko ala de ko cɛw ka muso ta ni cɛ bɛ se ka tilen ni muso bɛ se ka tilen tɛ dɛ ni cɛ bɛ se ka tilen e muso mankan mɛn ko cɛ tɛ se ka tilen sa a tɛmɛ e de cɛ ye ayi i ta ye n'a ma tilen jarabɛ tigi tɛ yen ala tɛ jarabɛ tigi yan a bɛ dɛ an ma ban wa kojugu e k'i ta kɛ bɛ na ban o don dɛrɛ muso dɔ tun bɛ yen muso in ko cɛ ko a muso ma k'a fɛ ka muso wɛrɛ ta muso ko baasi t'a la k'o tɛ foyi k'ale la ja cɛ to cɛ bɔra taa voyage la ka segin su fɛ ayiwa ka namasa juba dɔ bɔgɔti k'o bɔ ka sira la ka na n'o y'a kɛrɛ la ayiwa namasa ju jamana dɔ ka n'o da dilan kan ka binifiniba biri a la i n'a fɔ npogotigi falen dalen ka taa muso fɔlɔ kun ko karisa wuli dɛ ko alhamdulilayi ko an bɛ dɔgɔmuso ko la an ma sira la ala k'a ɲɛnabɔra ko ani muso de nana k'a bɛ so kɔnɔ ko n'ala sɔnna sini sɔgɔma a bɛ wuli a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra su min muso ma sunɔgɔ bilen bɛɛ bɛ fɔ ka bin ɲɛgɛn na muso y'i den ka bɔ ka taa i den ka taa yirido kɔrɔ ta dɛ c'est-à-dire a y'a ye ka sin k'a ye ten ni mɔgɔtigi belebele jamana ye ale ta cɛna bi ka su bɛɛ ka ma sunɔgɔ muso in ka daraka bɛ mun de 9 heures mais o don muso wulila 4 heures du matin ka yɔrɔ fura daminɛ kaminɔgɔw ko cɛ taara misiri la a ma muso in kun o muso dɔ de kun n'o ka muso a ma sɔn ka kun mais cɛ ko jɔ kunna bɛ jaka baara kɛ ko cɛ bɔra misiri la ka na ko karisa e bɛ yɔrɔ fura na ani tobili ni fɛnw na yan i y'i mi dɔgɔmuso kunu mun na muso ko a cɛ ma ko baba dɛ ko ne taara a kunu ko a ye ne fa neni ka ne ba neni cɛ ko ko walahi bilahi k'a y'o kɛ a ko y'o kɛ i bɛ se ka min kɛ a ko y'o kɛ a bɛ y'o kɛ cɛ ko na ko bɔn maa furu sabi hali ne kɔni k'e fɛ bɛ maa furu sabi a ko a dun kɛra dɛ wala a dun kɛra dɛ o nana jɔ da la cɛ ye namasa fini bɔ namasa la k'a yɛrɛ la ko nin bɛ se k'e fa ne ba neni muso ko a y'a neni hali namasa bi sangari ala ka wara o ka d'o ye ko ka na o ka d'o ye o man d'o ye dɛ ayi ala ka bɛ sababu o man d'o ye dɛ o tuma an balakaw t'a fɛ mais muso caman t'a fɛ f'u b'a yira dɔwɛrɛ tɛ o bana min bɛ olu la c'est à dire olu man ɲi quoi n'a nana sisan olu ka bana bɛna da kɛnɛ ka sisan ne tɛ n'i ka ɲi hali ni muso 100 taara cɛ fɛ o y'o cɛ kungo de ye i place maa tɛ o de la ayi o ko kuma t'a la mais an ka muso y'o ye duloki faralen don si kelen bɔ m'o fɛ tafe kelen don k'o ban i n'a fɔ wotoro fankelen karilen sabaranda se bɛɛ i n'a fɔ bama sen a bɛɛ fara u bɛ sange fara ka ti kun a ti fari a y'o ye a bɛ ɲɛgɛn na sabaranda sɛgɛnda faraga o bɛ muso dɔrɔn ma ayi la muso a k'a dɔn muso parler ka di an ye muso parler ka di cɛ ye wa cɛ bɛɛ n'i ti parler ye parler min kɛ an t'o o ye an b'o ye ni muso y'a ko k'a jɛ k'a sigi wɔrɔ o ka di mais ni y'an da ninnu dinakaw kɛlen k'o pari olu ta tɔ kelen ko ma kulukuru kɔɲɔ la walima denguni la o ye jamana bɔ ye musow a ka denguni ayiwa da sera ma koyi haramu don an ka kira kuti an balakaw ko tɛ yan denguni aw a bɛ jahanama kɔnɔ sangare n kɔnɔ min ni dalilu ye a d'a ma koyi ala ma bɔ a la
muso de alimami ya ayi muso ta ye karamɔgɔ dɔ don min bɛ den tɔw wele ya ayi o kuma t'a la ale tɛ den ye wa ayi a bɛ se ka den dɔ furu la wa ayi a bɛ se ka den bɔ furu la wa ayi a ta ye du ye wa ayi dutigi don wa ayi dugutigi don wa fiyewu silamɛya kadiri kɔnɔ ɲɛmaa dɔ don wa ayi o tuma u bɛ mun kɛ denkundi ko la ayiwa ayiwa aw ɲɛfɔ n ye. i b'u faralen ɲɔgɔn kan ka koromini kɛ ka vagisi tafe saba minɛ ta nana ni 400 o kuma si ta nana ni tafe saba ni 600 ye o b'o sɛbɛn kaye la ni fana jiginna k'o bɛ taa sara ɲɛ jaanɛmɛdenw nɔ ala t'o fɛ abada ayi o juru sara ye juru sara tɛ silamɛya la abada fiyewu o t'o la ayi ni ne muso jiginna ni kɛtu ne muso ye sitan ye o tuma ni min se b'i ye kɛtu i ni ala cɛla balimaya ni silamɛya kɔnɔna na n'o di sitan ma mɛ a tɛ sara dɛ ayiwa ni jiginna n'a ka d'a ye a tɛ mugan ni sabu i tɛ jala kamara bi sa mɛ waa sɛbɛ de ko juru ni muso muso sara n'a dɔrɔmɛ kelen ye jarimɛ biye don dumuni kɛnɛ sigili ye haramu ye an balakaw fɛ n bɛ segin a kan mɛ cɛw ka dumuni n b'o ɲɛfɔ an cɛw b'a kɛ cogo min na bi o ye haramu ye cɛw bɛ jahanama kɔnɔ o sira kan kira tun b'a kɛ cogo min n b'o lakale ye wa musow ta in yɛrɛ de tɛ silamɛya hali nkalon sɛbɛnni na jango cɛ o musow bɔlen dumuni ko la pewu kɔɲɔ la muso jɔyɔrɔ dɔ bɛ se ka ye sabu denba jɔyɔrɔ ladilikan dɔ ni fɛn dɔw a b'olu kɛ mɛ ladili tɛ kɛ denɲɛrɛnin kun ayi o tuma u bɛ taa mun na ye furu sanni mɔgɔkɔrɔfɔ ni mɔgɔkɔrɔmatigɛ ni du ci ni nangarabaya ni nparila ani ka a sanga ɲɔgɔn na k'u sanga ɲɔgɔn na kɔni a kɛ tɛ ka fini ɲana dɛ i kunkolo ɲana dɛ a kɛ fɛn ɲana dɛ a ye faamu aw ni ala cɛ a ka uniforme bila ka na den wuli la den fa kɛn ka nasɔngɔ ɲuman sɔrɔ den fa kɛn ka malo ɲuman sɔrɔ k'a di denbaya ma den fa sen ka den ka sarakati bɔ nin ye denkundi fani uniforme ye k'a la i bɛ da diɲɛ na yan n'o tɛ lahara tɛ se Allahu akbar i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka ɲinini kɛ ka daya fura ɲini bɛɛ fura o t'i bolo a fɔra n'i ye den sɔrɔ i ka tɔgɔ ɲuman da den la wajibi i kan ni se b'i ye i ka saga fa i den ye sangare wallahi o fara i ka joli bɔ i den ye ni se b'i ye ni se t'i ye juru tɛ ta ka kɛ abada ayi o ti kɛ a y'o dabila n'i ye juru ta ka saga fa i den la an ye juru ta misali la an taara juru ta e Gawusu bolo n'i ye saga fa an den la Gawusu mago jɔra a ka 1000 la 1000 ma sɔrɔ ne den bɛ kɛ fɛn wele ayi o kuma t'a la ka wale juru to ne den kan na a wolobali Gawusu yɛrɛ ka na ne den ta ka tiɲɛ ye an b'a fɔ silamɛ de ko b'a la wa jinɛkaw ye tɔgɔ na ne tɛmɛ ayi a b'a d'a ma an ka kira tilela sallallahu ta'ala wa sallam ni muso kun jiginna mana mɛ dɛ Abulaye muso jiginna den ye cɛ ye a bɛ fɛ ka den tɔgɔ da mɔgɔ dɔ la wala a bɛ fɛ Muhamadu ni sahabaw ka den tɔgɔ ɲini ni den bangedon ye a bɛɛ bɛ se ka kɛ mɛ a bɛ fɛ k'a da a fa la walima a bɛ fɛ k'a da karamɔgɔ la walima a bɛ fɛ k'a da a kanujɔn dɔ la walima kira yɛrɛ la walima Muhamadu a ɲinina don ye n'o kɛra ci bɛna fɔ Muhamadu ye ayiwa Muhamadu bɛ ci fɔ silamɛw ye silamɛw assalamu alaikum an balimakɛ Abulaye Kane ko muso yɛrɛ sɔrɔ den cɛ k'an ka jɛ ka taa tɔgɔ ɲuman da den la ni kira ka kuma ye n'o fɔra misiri la silamɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɛri lafiya la k'a sɔrɔ baaraw ma tiɲɛ o de ye sɔgɔmada ye sɔgɔmada joona o kuma kira nana fɛɛrɛ kɛ o kuma an k'a kɛ ni fajiri jiginna yan'an ka taa so an bɛ sin ka taa jɛ ka sin ka taa kɛ ɲɔgɔn gere ye ka tɔgɔ d'a la bɛɛ b'i ka baara yɔrɔ sɔrɔ n'o tɛ den tɔgɔ bɛ da su fɛ denkundi bɛ kɛ su fɛ sɔgɔmada ko tɛ diyagoya la dɛ Muhamadu y'a kɛ de an ka baara kana cɛ
abitayi nasrai kuma bi di mɔgɔ dɔ ma ayiwa kuma ka nɔgɔ min n'o kɛra ayiwa kuma bɛ don ma o bɛ wuli k'i jɔ ko salamu alaikum ɔ ko ne y'a ye an bɛ abila fɛ sɔgɔmada in na ayiwa juguman tɛ a muso karisa i y'a yɛrɛ sɔrɔ denmuso la walima denkɛ la ayiwa ɔ ko an ka jɛ ka na tɔgɔ ɲuman ɲini ka na den la o y'an na kun ye bi sangare pour que mɔgɔw k'u wele ko n'o kɛra tɔgɔ min bɛ fɛ ka na den la o b'o fɔ ayiwa awa den cɛ den tɔgɔ ye mamadu kira bɛ yamaru den yɔrɔ la ayiwa a bɛɛ ka dugawu kɛ ala ka den kɛ mamadu ye bɛɛ b'a fɔ ala ka den balo ka kɛ mamadu ye k'a nafa ja ala ka den balo ka kɛ mamadu o dumuni bannen filɛ nin to wuli wali fatiha kalanja la n'a fɔ n ko n'a y'a kɛ haramu don dɛ mɛ n'i y'o kɛ n'i ye mɔgɔ wɛrɛ demande k'a fɔ n ye fatiha min kalan mɔgɔ n'o bɛ jalima kɔnɔ bilahi n'u y'i bonya hali ni miliyɔn kɛmɛ seegin o ka ɲi mɛ laada tɛ sigi ayiwa a ye kɛ géré ne ye den sɔrɔ n den tɔ ye madu a bɛ dugawu kɛ ala ka den bolo k'a naga ja ka kɛ silamɛ a banna wa dugawu ti di karamɔgɔɲani terujani bakari turuma dɛ dugawu bɛ di de bɛɛ silamɛ bɛɛ kelen mɛ ni ne ni e ye fatiha ta hɔn fatiha a ye dugawu kɛ aw tɔ na ko jumɛn ye an na ko fɔ anw fila ye fatiha ta sa a y'a mɔgɔ ɲɛna a fɔ tiɲɛ don mɛ aw na kun ye jumɛn a y'a na kun fɔ n'an na kun ye denw ye a bɛ dugawu kɛ wallahi furakɛtigi min ni o ye fatiha ta jalamugubatigi min ye fatiha ta wallahi hali ni den kun kan ka balo fɔ ala ka den fa tellement que o kɔgɔ ko ala ye kojugu o kɛmɛ k'i digi a muso ni ɲɔgɔn cɛ aw b'o kalama o kɛmɛ ka dabalijugu don kaburu la aw t'o kalama o don na suya la aw t'o kalama mɔgɔ sogo ɲimi aw t'o kalama wa o bɛ dugawu kɛ ko ala ka den balo ala k'o den balo kuma o de ta ye ala ye ayi sɛni dɔ bɛ jamana na a ka kulusi sɛnɛ faralen don wallahi n'o ko ala ka den balo a den tɛ sa o bɛ nana a da deli aw ka denw bɛ kɛ fɛn ye quoi a ye dugawu di silamɛw ma o k'a kɛ ala k'a kɛ ta kunbɛn aw bɛ ka daɲumanw jate forokɛ bako ye yan to cɛ to ye daɲumanw mɛ ala ka belebelew b'i senkɔrɔ fitinin minnu bɛ yen n'i t'u jate o ye ala ka belebelew de ye wallahi n'i turu la a bɛ n'a fɔ i turu ala yɛrɛ la sana yɛrɛ don n bɛ segin dɔɔnin ayiwa arajabakalo tile 27 su ala ko kira ma mago b'i la kabakolo la i kana sana yɛlɛ i kana ala yɔrɔ an ka ɲɔgɔn kunbɛn ayiwa tuma min ni ala ye jibirila bila k'a ka taa buraku lajɛ n'o yɛlɛnna sow ye ko dɔ kan ka taa kira ta ka bɔ maka ka na ne ye Jerusalem bɛɛ tile mɔgɔdasi la ka sɔrɔ ka sana yɛlɛ n'a ye buraku n'o yɛlɛnna so i ka faamu na sofaliw donc o b'u k'u sen cu ne ka bon ne disi farilen don ne bɛ taa kira ta bi ne tɛ buraku wɛrɛ ti taa sabu n ka bon dɔ bɛ sen cu ne disi farilen don ne bɛ taa kira ta dɔ bɛ sen cu wallahi ne ɲɛ ka ɲi buraku dɔ bɛ yen ale lafulen fasalen don a taara i dɛ kogo la ko wallahi fangatigiw bɛ yen k'olu bɛɛ tɛ taa ko jango ne ne tɛ taa nin na fiyewu ne tɛ ne kun ka taa mais c'est tel tuma min ni sen de Jibirila nana a bɛ ka burakubaw lajɛ ala ko he a ɲɛ b'olu la ko fitinin min filɛ kogo la nin taa min Jibirila ye jɔ ko subhanallah a ko ala e ko mun ayiwa ala ko Jibirila ma sabu fɛn o fɛn yɛrɛ dɔgɔ ye ala ye ne ala o bɛna ko kɔrɔta ko jidi ko buraku ma yɛrɛ jate a y'a yɛrɛ dɔgɔya ko belebelew bɛ yen wa ni barika don a la an karamɔgɔw y'u y'an kan ala ye barika bɔ ala wallahi ayi maa maa yɛrɛ bonya ala y'i dɔgɔya bilahi karamɔgɔya tɛ minisiriya wɛrɛ koyi ayi Mamudu a ye karamɔgɔ wele dɛ ko an ka kɛ Mamudu ka ɲɛnamaya bɛɛ Mamudu tun b'a ka fani don a yɛrɛ la kira tun b'a ka forokɛw ko k'u da tile la k'u jɔsi k'u da mais ne karamɔgɔkɛ y'a ta k'u sini u b'a fɔ ka kunkolo tiɲɛna olu kɛra maabaw f'u ka kɛ minisiri yan ka mɛn inshallah karamɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɛna fiyewu
hala do kuzgiti ko karambo ka da tu te ku muso mais o se karambo chudi ai yere dogo de anga dine ko jugu yere boya tala yo ne cero biya c'est-à-dire mo si I jogo ni ko jogo ma ko ngona ni mena jogo bi soro abi soro ndra tellement nga jogo do wulam fa ka dugula ya mbolo ngome nga sodi mais mbora kala mo ya so ni chamangala eni mena la jogo bi soro de ni watu ni mi nga fa jogo nana ndati jero biya ndati lala ni fornata ka dukane fo amoga o muritira ko ga forna blanco ay mais ngo ayo ko fe ni miri ngo jame dina mbulu menga sudi dotara muso dotara ne muso do wele ko amogo bula amogo gelema kuma ina made ago mako kasake muri mayoro do mi ni ichem na kadima tade billahi ka muri ka fa nyama ko fo chega fu samba ko dakle ninga ko bani muri ka kadwa nyama la ta ko do wali ti ko ai sare do wali to ni tiere do muso ka yere do wali yere wo ikodi ay muso ka na kun ke chega ara do ko ni wali be barba Allahu akbar mais mamuru ya fa muso ko che gurmudi nguru sadu guru mais ya ku ko tay bi bre blade de tane bre ta bi ki wono bi dadi ki yam Allahu ni che dimina do dadi mais a dimina ko be ku do fo ka nyero yira ka dalu do ni jago yala ka do ke che jago ya dum dimina flani e mi tata du o nyaa ai yo matala adde on da chene babulu ka to nyedo ado nyedo ni chebe datke na la kle biolo la na kono to go de kele bobo yo mo ga ne deni tip mara ko mo ne re tkan ga tip ma ina fa fa mi ra bala yo ini ala te tada fe mala ini tet mi mo no kono faruka o de kele bobo mo manya wa o nyana ke imagine ndemi so nya adot ma ka goni je febe dore abbe amala ko no wallahi ni che dame glaka daburu sama me ka bo di na ya foken mu o otuma o kono taro ka o de nana o de daburu o de daburu bara ko bo ni gie ko fa bi do ya tuma ka duma ka bu sare mi yo ko hakun ra wada da ra duma ka bu du mumila ba mumila ni mumila o do sare walma ibado muso do be u yere ka ko mole abato ala ko aka furuke ala kira ko aka furuke sallallahu alaihi wasallam wa kira be furuke fo kira kele kundo bula menga no romo me faga mu fo ala ko minga ke anga che kan na ke o keli nda ala ko aka ke on dra ka ke o che tani muso ka furuka fu nyara de che ora de muso ya kan azizi bushi me muso ye finin da ta ko bula nyala o maka bula nyala o de na le kale findo e keto de mo nyedo de gla kadi chene muso afla abben yamba amala ka billah Allah akbar wama ye fini biri nyeda ebe de do alli kuma ko etoko netoko o sa ka tilawa ai atika kide me abe ayo no mun me ka tinanu shanja ka police shiri ntoko e madu foko ko mamango me atika fu hali ko ma ko na wa mo ne o
Allah wari ande atse ko fudla billahi de glan u fet awolu de dawlo injine ni injine kina problem me gla problem wonde oh ni na war mine usra me ibi de dowe anni washi na dole ba ta ha we dede ha okay ni ko maka to ni to ko bakari fo jom fara kan to ko ba watra fara imani ne jom na re abu gafi ha okay mais et to bon ni mun yasla imam de ne jamala ha on te ka ko ai fani tara ke jino karam waye wuti ye tuyi ne sai won masu da yani an mare alni sadiri anna na nasu ye tsiji ni ganyala Allahu akbar sare amala ko da ya ha ngani ya kilinda ana ka same rai mu bi kilinda ko bula ka dugula o bol mo ko fa ka ta ko mo li dingini ai panse ga kemi duru agogo ka cha mobili to bulu ya afno do kono ha ni sagi ngile na ngba fo ngo ngo sagi ma ni sagi bulu ko woro do ha ni dimina hay wo rote wulu eti do o wati litna to ko kala mais ni don non ni mo ni influence la ko da sara ko ko passé comme ça ma fiana le tem ga to ay ne tay moni ne ba ke keme flay wol ma ka saga ka keme tawina ay al ne vera ka keme flay na atina mi diga duguma wol mi ta wala mi do Allahu akbar esangare muso kele mi valeur do chala khado aywa ay men voda ni ma to do shini ha esangare ay ko mo bi to do ro ko nangé andaro kan nako ona nako wajile yan nako Dicino kuala badabla ay dicino kuala badabla parce que muso ka tegere ni sama bi lu benga lu de tegere so ngara ko bula tegere be ka lu ha sangari tegere da bu woni ko tegere da buruma ha tegere da buruma ko ke to ko takliya abin trala sangari illa be da no Allahu akbar tegere da buruma murja ko da mutum abin trala ai in ya shirya murja na yau o tegere da buruma ha tegere wala be ku tegere wo aywa sangare parce que quand on muso kan ka cede mais ni cede ça la femme doit aider son mari en cas de souffrance sans se vanter Allah mais au tegere wo mai to woro fitri wale ke fitri wale yadi wallahi yani kushi ne o bet gala nabi to woro fitri wale yadi sangare ifa muzokora ai iga tira muzokora do ai afa adama muzokora do ai iu benin wallahi harakiri bulu bete ni ko madu fitri wale ko do la ni moruche wa ku wi me je ma o dalo ai ma do dalo ka dabni am fa la fon ba dinga ba mi na wulu sa sa men foto be aywa وتغرى وماي وكذا ها تغرى توكل يقولوا تغرى ورو كلام ايوه ni musa organ ng bajeta ko ogala sangari ne jabo wa ambala kamana kali je so fana kana dawla da na ya kalifo fana kana dawla aywa tete mina ki mamina ko usra kallila odi ce
نيجو إني أتيلو فيه كلام مغانا ناقو يجي كله أقول ترى كله يجي هو والله بسنة تعرف الله أكبر أنا أقول والله ندافع يا أخي ها أيوة ها نيجو مسوما إبن بلا نورنا يا ناقو عليه نيجو عليه ناقو ولا نته دو عليه ها نالت بالله وكلامه يا داود الله أكبر mais na gogo o sara kan le mata dala ti to sara kan na o fodro ko ali te attack la mo ha minna musubu kalmina ina ce da launa ba da ba da wula wai ha amman bado tumi aiwa almami dana baba ga dugula nga ce na afi glom don ha glom yere de ko bi mi mi fi ci jama ha mais abba de kuma gula sa sugula kana dam ala nana ke bamusu nana fata shudo bane gula ne ga amne ay miri bamusu sara ha ay miri joni mi se ga gula sa ngandi afan su amu mai gena ha akashira kwa limba Allah ona ma yar man yek bugo wajidu la ko limana sa tana wala isa aku ay auta ne ba limba ga bago tabli ha lawa gula sa to Allah bani ne ro sangare mun na ke musu dinna na wali ko necce ibak ne ngi yo fo bake musu bu kuma ba fo mutu ka ko ha ai ta ko ina ta ala afa ko wallahi make makan diga gane ya akwai tambalu ko wallahi ha ko flana aiwa akunni almame me cece na nukle ngamare kuma sana dia so fulan ne kai kuna sugula amma sa gule ma sa wardo ngan ta sa an ta mace ha nto ko gare ya kan ta na ta do asho ke bosu dilo kana damo ko gare ya wala ko ta ko gare ha ne asina na no wati ko wallahi ko ni muso yin min no ya ko gare de ne min gele ya de ko no ha ne ci fa na ko goyin da fuyi o fa de ha na ko o gele de o wadi min ko kana o Allah sai o so ga tola mun ma ce musun ce na bar da ne aiwa ko na saka wala saka ha mun bin ni dodo mo yalla nyonga ko wala musu bo mo na we so da ko do babu so ga bo de musu amuni ka free glomina amuni glomina abu glomi halis da ko gloto biya ma ta na sangono mo be joka musun ni almala jino na ko abdo so ro berta akanta gloto ta kana almani ya don ababi ya do globe ta wa abu ne sa sangare ka o be na ra ko ala na ika sumeka baro fe ha kana ngele sumare musu to ngele la fo adu ko le ngin tablo mte ha e bele matanu yo ai jon era ni fo ala ka jon se do sa ha wallahi no men duna dola te bi ala le ka de sala mo tila parce que ça veut dire aiwa ako ala dan ngel la de ha ika sumeka ko fe ngele tele aiwa fere bege kan sutura na ni mo na fo adu ko le ngin tambe lady mun ne gulo gulo di kana adda e do kun da gulo ya aya shuru ta do no na kele ka kwa ku dum mo ko ko ni mo gulo ko ni ka mo gulo e ko ga yare sangare mo de kan ala wana amala ka mo ko ayo mano olu de izini de mararo ha de sabir fay mi nga bay ne de marla kono bara la le fi kalu konondo ala ce e kono mai tora ki bulu de chaga poshi kono ka keme ni bu
ادي كلي تتشو بلا تشوي يا بلا تشو على تتشو اترى مرجع فيكو ودي تكسريكو كرا سوتونا كوير ما ادري ولا فندا ما دوك كمان جلجل بيكونوا الله اكبر لا بس خلاص هو كده اي ni muso dome dingilin ta chako fe fiku nyafo ala ila Allah ma fi bi jelle ngi ba nyafo iche bijo ibijo ala bijo o yide idro ngi da nyafo na nyafo na nyekero no nyek nyama ala de modu abiga ko ji no nyama nya billahi dome dingilin ti boy bi fi gorola ali dro mo ani asro nane ايوه ni man na yake mi ne ti kafiriya da mi ba ni fara kuni lahar sai ko yake me fara mi Allah ko man ga ke ايوه i wa fara so fan ko to ba shi te iyata ima fa wace ya tara voyage dola wa fara ni blu marale ايوه sheddin ni banne taro do rasul ya fa wa kalni ke duru dola wa fara na orto kemi duru ايوه iye kemi ka na juli ka dam orto kemi nani na so mi mun direct le tan kono le tan ke ngara ye iye kemi nani ke o kle tan ke nan na so ye ima fa boy ايوه imani ma ke de ngalla harani ya nya fole bibla الله اكبر me wa fle e tara te muso ke atu fe ay te sigi fo ادبنا لوري kama wandreni mi angengi fuka farad الله اكبر سمعي اتكت اي فو افراد اصلا وبلا اولو مثل قراني يقول شنو مصو ايوه اي تجا تبي تبي جنتا نزي مثل لا قال بعديها ايوه اي عندنا wakireko ni muso te turla dugukolo kan ka soro adi chebi mangala wala chebi ni doko ايوه aka sentimne awni ala se awni sina seni ka rami kala atenduro ngo ba to rami kala do la wala ndo ba ndo dame limbela gogo adu batula tafuila okuma shina amiya amana folo de ambi au fe dinaya ايوه ba muka anja walla kata alaka wele jabi الله ni mo fatura sengele mi fo ايوه kuma ta tayoro do sentowe min za yi tayoro do aw mun ya shi aya tayoro wallahi wado madu musulun jini kono dawla kamale ni min ben yo shu madu ko le tamu o kanu ga bu so we min ala ena ngogo kwanga njugonya nguba foko o ko ni njugonya ni masendu deni afi ku ga tilabla moshi ni njugonya watilige ana ngwanga njugonya ngo ni sella ijugo juya ga ni kafri no gogo tiche karamaga nungo doga muzini njini ni mami yotika katanzula itale kono na fara ko o de mi muso tiga ko dugudu almami karamaga mfuma kafri sabu ko turu sira lema aba daga ina ba sama na trawati jene bo haramu bidamne de so fe mani re karo ma wala ba bar mani kale mu fe wakale kadiya wala tafe ay karo wala kala mega tara sugula kibi sare kala mu
mo jeli be misala ni bomo jeli fla do baraka wa kare do ndrome atu fla do na taso mais ibi on nga chawjole ni ko ko sini ko e jaw no e ko wala e ko no e ko wala e ko ma e sini san ai sanigala wala muso ma ko jaw abi to ga force na pour que ka do fulla ma fu mais e ko wala me ke jam ne mo fu ala fu la te na ke so mama ke so ya da jugo ya ko jugo ni me ko ni mawu la takrabu zina ai gene ko ni famo be manzur ya ko wodabla mais on de foi la be fanzur ya ko famo be manzur ya mini jugo banzur ya gene la aiwa kira ko te ko ni muso bole jahiliya botugula ko halika fi dala ko ni gene kale ayake amake afo ko wo funa abistar Allah hawla wal muso fil islam sharia mi vola ibo don aiwa wal muso to ndo yele fe yego fo ko kamari Allahu akbar yego fo to baji en ngati bola bli ko fi ko jare make tangare o mun man daga tun da ko atato kai ويا داودي كمان ايوه ولجو كلا بجانب كنا ولجو كلا بما بجانب كنا ولجو كل باب بجانب دي دوي تماري مغفرات اسلامي مغفرات بسم الله با حالك بتلي توفى اي دوغو كافوغو قبل dugude do maraya amado do maraya ko bare ma fa en dugude ma tanva dugude ti jugola koy ay able ko muna aywa able ta do na ngara tay wallahi so ko wala jugu de ma wala jugu kala ali sangare mais est de mo tara ko mo ka buru sa mobilitigi na to ko shori mobilitigi bolo mobilitigi jarmeden o yo blaka mobili ni fula ko kabini o jarmeden no di to ma jarmeden o yo buru shu kafela demu so ka buru demu so ka ga jene ke poga atache o warni kala ga buru ni frogia do kala frogia ko kala ko o blak na de fama sella silba do fayo do kiyanga ke to ko ni duwa de ko ngai ay mla na dia ay mla kana dia ale de mla kana dia ni ya chaga yene ala bi chaga le fo jana makko sangare amin animu andi muso bi jenate ايوه كديولو وجانم دي جنا كدي تروبو تاكو سيغا سيغا فو في الكافي مودني بابو على ديمو وي او دي كدو نغار كوي الله فو مسو بي ديمو سو جنا كدي والله انو ديمو فلاسو كلمه تاكلي شو ده كده nga baraga jena tam fle amna wari chama ko dimo sumo men daga me ka zani briki sigi o tata je rashi men tay wala do sa manya da shida munna osman ko jena yake amma kuma ايوه shida de so fla saba amna wardi mo wafla wana ne den ba kama ka zani briki kama ka ni ko shini ka kuna yare so kono o tan yoro la ni ba wudu na ko jena wala do sa fa fa do da shida munna o ko be chew ايوه كوش ده مننا وعارف سماري جلامي ما انا يبادوا ايوه شودو اي جلاي طور بتجيك ابدا بيت شو ابي إذا ولدي تدومي إذا تدومي الكون جون دكوي أي وما غلنا
Yo. Wa wata so. Ai. Nga dirima honya ni game da kama. Ko Eno na me kana honya fini boala. Ka da me fini boala. Ha? Ke danga to do nu muso sai su ma ba fani ka banan. O ke daga dedi. Ha? Mo ba muso fana banan daga ba ko billahi. Oui fay oui boy. Ha? Imuso fay abai bai. Oh. Ika mu bunya to bela ko mi maso. Ko jugu. Mais oni muso sinyo mo do mo ni. Allah. Mo ke fama de mo. Ha? Billahi do bo fo muso mo. Allah. O fili so no e. Ah. Ka so ka ni mini so ra so ka kene musugu ni ko musugu tituma ka. Ha? Dibi so ni bitasa ko nyimi. Muso do ko na so ne. Ha? Ibi tawre mun na dibi dala ka so ko bi ga aka deme ta tia ko fe billahi. Allah. Mo na kire ko gela bena deme ati muso tigi kire ko ma ko tay muso da ne. Muso hake. Mo ya muso to je na ala ti yere ki yabana. Muso toro ba ko bu ala febe. Allah. Ay mo ya nyini ka muso lafiya je na ali ta kala ala be yere ki jena. Allah. Sangare halli aga muso bita jita ko mulla ba ro jando na so ko bok na jadi na na ko bita ta ro jando la mo min na ni pombe ko do e ka pour que muso ka sa no ga muso bul baraka sa no muso bul ko fa la ka yere ki jena. Ha? Mais mo ya nyini ka muso lebu ka nyini ku labla ka nyini ku malo. E du tira wo joni ya ci ke Ko jugu. me du joni ke ta ya Ke. me e sa ci to di ala la jasa ala dugu bola to dum sene ra sale fu manam sa Ha? e fu manam se ba fu ayala me dum den do kana do ta bugo fu no ayala no do kay tamine ko ci ni na se sani ba ni do mun ya jam sabita Odo. do tige chere ni muso bina duci chere ba bla Ha? muso kelenda do me tiku tomatiku I donzo ibla flalangula muso fala ko koke ama karta mu wali bi anga tesi ko war foti bi labe ka bo kata muso flalanga na ko kana barula atato ini terge fa ko wacce ko fa do so tumina ka su do ki joshi ko fa do so tu abdu so tu proletaire beni mele wi bebele ya so tu na kama mi na abbe Ai. Abita semeni ke no fe kulugoro ha ka wor beke ka juru tagana Ha? kana muna ko fanda ku akoro ko ka sagale Ah, fa. abdo abe muso ko mina o muso le be be Ha? awu be so ki jo muso ma ko le ka mo ka wala ka fa yere de di yere ci do ka Allah. ani ngala Ha? otuma gela mi mana ani redo Ha? Sangare. muso bina domi abi chebuya Ko jugu. abina domi abi tra kenye Wallahi. nga muna abi tigela Aiwa, to mi me. yere Ha? nake dutigi sabab bes be do la ko wallahi Ko jugu. mais kira amga kira la bigi kira da demaya sallallahu alaihi wasallam Ali. kira na ga demaya do klonge ke bulla kara Ha? kira bele ko ni Aiwa. fo kira na muso gumu bolike Ha? kira fu muso seda aisha radiyallahu anha kira ile terechi terezaba ubi usi jo kelenga ka kimere turu kelenga ka bolo turu kelenga ka fu wahidu isnin salasa rubuli Ha? ani sinanga demso maga walla préparez-vous dire attention contre on y voit nous fera do boli mana minda Sangare. bon c'est d'ailleurs directement on est en demso furutu ko tekli Ai, o tikile. o directement si saworo Ha? anda we sambina ni on ma sambina Aiwa. ata chene ko fe Ha? O dem zeble. bakku Ha? ko duru bakku wala Allah akbar. bon do fana be o ka ta sambina ni de bara do we sangina bara ke Ha? sangami jene billahi Allah akbar. do be amulo ya amugo tin do amulo samu kamuga
an fɛ yan parce que bamakɔ ta ye san 40 ni san 30 ye mais aw fɛ yan b'a sɔrɔ i bɛ se k'a sɔrɔ san 20 mais b'a sɔrɔ a ye min kɛ bamakɔ ka ca san 20 mara ye o tɛ 40 samiyɛ kɔrɔ n'i ko m'o bɔ ni tile farama nɛgɛso la ko ni wuli dɛ a fɔ k'a dɔn ko Mamudu samiyɛ kɔrɔ de don don dɔ la kira ni Ayisa bolilen Ayisa ye kira da denmisɛnnin don kira dannen a fɛ bon waati nana se a nana bonya ka fari sɔrɔ min kɛ kira ko an ka boli kun o bolilen kira y'a da min kɛ kira ko Ayisa ma k'an b'o bila kɔrɔlen nɔ na n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ f'i ɲɛna quoi lamɛnni kɛ don dɔ la Mamudu y'i labɛn k'a bɛ taa misiri la ka taa mɔgɔw seli Seyida Ayisa ye kira tɛgɛ sama kira yɛrɛ to a bolo a ye kira minɛ a cɛmancɛ la kira y'i sigi misiri mɔgɔw peresera kira la seli kɔrɔtalen don kira ma bɔ Abubakar nana ka na don so kɔnɔ ko Ayisa kana sɔrɔ ko Ayisa tɛgɛ bɛ kira solo la a bɛ ka a fama ka sigi kira y'i sigi a bolo min kɛ a ko Ayisa ko bɛɛ kana nin kɛ kira la ko fɔ e Abubakar denmuso de don kira ko Ayisa ma kana jaabi o yɔrɔ la kira ko Abubakar ma Abubakar taa mɔgɔw seli n tɛ bi sɔrɔ n bɛ bolo la sangare ni mun ye ka ko dɔ diya i bolo mais damow la dɛ n'a tɛmɛn'o kan a bɛ fɛn wɛrɛ ye don min kira muso y'a essayé ka tɛmɛ fɛn dɔ kan o ye fɛn wɛrɛ ye o jahili muso dɔ tun bɛ taa baro la kira musow fɛ yen nangaraba dɔ a parle o bile kɔnɔ fɔlɔ dɛ jahili bɛ don maa maa ka du kɔnɔ baro la i musow fɛ yen ko lahara f'i k'o ɲɛ f'i ka ala ye munna a bɛ ka so bilahi ko fɔ n'a kɛra i kɛra kira ye walima ɲuman walima wajulikɛla parce que aw minnu ye mɔgɔw kannaba ye ka mɔgɔw don alijinɛ na n'aw banna mɔgɔ la mɔgɔw tɛ don a la ne e kɔni ye mɔgɔ dadelen kɔni ye ni nangaraba nana baro k'i muso fɛ yen siɲɛ kelen f'i k'o ɲɛfɔ ala ye lahara muso nana kira fɛ yen muso in nangaraba in a parlement nana kira fɛ baro la a bɛna kira musow fɛ yen baro la kuma bɛɛ kira ma fɛn bɔ ye kira y'a to yen don dɔ a ka se ka don silamɛya la mun nana kɛ don dɔ la ko dɔrɔn kira musow ma ko hali a k'a fa cɛ ye k'a ka ɲɔnɔ min ka d'a ma parli masiri mun b'a la aw yira ko ala k'a fa cɛ ye k'a ka ɲɔnɔ ye bon muso kunkolo yɛlɛma ka di o kɛra dɔrɔn kira muso bɛɛ sinna kan ko cɛ ni cɛ koyi muso jɛ ni mɔrɔ dɔrɔn a kira muso ɲɔ ɲɔgɔn bɛɛ ko ni mɔgɔ nana bi mɔgɔ si kana kuma fɛ n'a kumana min fɛ k'a fɔ ko masiri muso in ka masiri muso bɛn n'o kan ko si kana bɔ si kɔkɔrɔ dɛ kira nana o n'a taara muso min fɛ yen n'o ko a bɛ di ko fɔ muso ka masiri kira ko ne ala ka kira de ne muso t'o kɛ a bɛ taa a bɔra a taa muso wɛrɛ fɛ yen ko fɔ muso ka masiri a ye musow bɛɛ lajɛ ka taa ko ne ye nin faamu ko ne ye nin faamu anw fɛ yan muso tɛ sauter yan muso tɛ sauter anw fɛ yan kira de sautera bilahi Mamadu de taara kɔrɔna ko ten kira y'a ka du to a musow ye pewu kitabu dɔw ko kalo 3 kira Mamadu ma don a muso si ka so kɔnɔ an ka kira o ni cɛkisɛ minɛ don ye kelen ye o n'an ka boli don min an ka boli o don ye kelen ye kulonkɛ kɛ nka dami la kira bɔra du kɔnɔ pewu k'u to yen u taalen ka waati kɛ waati jan kɛ Jibirila ma na o waati jan kɛlen Jibirila nana ko Ala ko Mamadu k'i ka taa so ko nin tɛ boli koyi ko nka taa ye musow sigi e musow kɛra kira muso ye o ma se ka musow bɔ tɛ baasi t'u sigi i k'u ɲininka ko min bɛ fɛ a ka kɔri k'o k'a fɔ dɔrɔn ko ne kana fɔ ko nin an dɛ kana fɔ a fɔ dɔrɔn ne ko walayi ni Ala n'o pari sisan ka bɔ alijinɛ kɔnɔ i na sɔrɔ k'o bila ko ɲuman na n n'o furuli kɛ haramu ye Mamadu kan t'u sigi Mamadu a dɔn ko wari ye sanu de ye wa sanu ye bɔgɔ de ye ni Ala de y'a kɛ sanu ye o yɔrɔ bɛɛ kɛra nana so
ayiwa a donna dɔrɔn ko ayiwa k'a ɲɛnabɔra k'a ɲɛnabɔra ayiwa ayiwa baga kana ɲɛnabɔra muso ko ayi k'a ɲɛnabɔra parili ko a y'u sigi o yɔrɔ bɛɛ ko ala de ko n ka na a ko aw kɛra kira muso ye k'o t'a bɔ wa o tuma ala ko n ka na ko mɔgɔ min bɛ fɛ o ka pari ko k'a fɔ dɔrɔn